أعوذ بالله السميع من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوة في الدين الله تعالى. An badenw, tanga ɲininen kɔ Ala fɛ ka bɔ sɛtan tɔɔrɔ ma, sɛtanɛ min kɛra farila kɛnufɛn ye Ala fɛ ka bɔ a ka nɛɛma la, ka bɔ a ka hinɛ bɛɛ la, ka bɔ a ka bonya bɛɛ la, Ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma. N'an bɔra yen, an b'an ka kalan daminɛ ni Ala tɔgɔ barikaba ye. Ala wɛrɛ tɛ yen min kɔ, min y'a daminɛ n'o b'a laban. Sew bɛ segin Ala min ma, faamaw ka faamaya bɛ laban Ala min ka faamaya la, dɔnniw bɛ laban Ala min ta la. An bɔra Ala min yɔrɔ, an bɛ segin Ala min ma. A diyara n ye t'a la, a ma diya n ye t'a la, an y'an ka kalan daminɛ n'o tɔgɔ barikama ye. N'an bɔra yen, an bɛ nɛɛma ni kisi ɲini Ala fɛ, a k'o kɛ cidenw la sɔn hɛrɛma kan, n'o ye Muhamadu ye sɔlɔlahu taala wa salam, a n'a sodenw sanumaw, a n'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ ɲuman minnu tugura Ala kira la ni baara ɲuman kɛli ye, an bɛ sɔlili u kan. N badenw, n'an bɔra yen, an bɛ Ala tanu ka Ala koɲuman dɔn, ka Ala barikada. Ala wɛrɛ tɛ yen min kɔ, Ala min ye bi yira aw ni ne la, an bi Ala fo k'o barikada. Bi o de ye seliba ye, seliba min ni Ala y'a di Ala kira ma sɔlɔlahu taala wa salam. Silamɛw bɛna ɲɔgɔn ɲɛda lajɛ, silamɛw bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye, silamɛw bɛ yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ, silamɛw bɛ ɲumanya kɛ ɲɔgɔn ye, ka yafa ɲɔgɔn ma seli min na, o dɔ ye seliba ye. Ka bɛn Ala kira ka hijira san 1442 ma, ni Ala sɔnna, nin ye o kɛnɛ de ye. Kitabutigi ko k'ale bɛ Ala fo k'Ala barikada. A b'a fɔ subhanallah walhamdulilayi wala ilaha illallah allahu akbar allahu akbar walilal hamdu wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. N badenw, ko ale bɛ Ala tanu ka Ala subhanallah fɔ, ka Ala barikada, ka Ala koɲuman dɔn. Ala wɛrɛ tɛ yen min kɔ, Ala min ye nin donba yira an na. Salon an ni dɔw jɛra ka seli nin kɛnɛ kan yan ɲinan, nin saga in na, olu bɛ kaburu la, n'o ye barisaku ye. N badenw, an ka dugawu jaabi o de ye an k'an yɛrɛ ye nin kɛnɛ kan. An ka Ala foli o de ye an k'an yɛrɛ ye nin kɛnɛ kan. An ni dɔw selila yan, an n'an muso dɔw selila yan, an n'an fa dɔw selila yan, an n'an den dɔw selila yan. Bi olu bɛ kaburu la, olu tɛ se ka yɛlɛma bilen fiyewu. Yan'an ka se Ala ma dun, an bɛ se min na ɲumanya la, an bɛ se min na Ala barikada ni Ala kosuma la, an b'o de caya walasa o ka kɛ barika ye ani baraji ye an yɛrɛw ye don min an bɛna fara ɲɔgɔn kan ka taa di Ala ma. Nin kɛnɛ in ye kɛnɛba ye. Silamɛw tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka fɛrɛ kuma bɛɛ, nka nin kɛnɛ ninnu kan, an bɛ ɲɔgɔn ye. Ɔ, n'an ye ɲɔgɔn ye, an ka jamana actualité walima an ka dugu yɛrɛ bi lahala minnu na, an'an ka kow bɛ cogo min na, sariya b'a fɔ waajulikɛla a k'a ka waajuli bolo de kan pour que mɔgɔw ka hɛrɛ sɔrɔ. Sabu Ala ko kuranɛ na, fazakir nafati zikra sayakaru man yaksha. Ala ko Mamadu a ko laseli kɛ, ko laseli bi hakili ɲuman di hakili ɲumantigi ma, waajuli bi dusukun ɲuman di mumini ɲuman ma, waajuli bi kafiri bɔ kafiriya la. Mɛ ko waajuli tɛ foyi ɲɛ nafigi ye. O de la an bɛ waajuli kɛ. Wa Ala ko kira ma, Muhamadu, n'i jɔra waajuli kan, n'i ye Ala ta fɔ, kana mɔgɔw lajɛ bilen dɛ, a fɔ dɔrɔn. Waajulikɛla ka sira t'a la, min fɔra a bɛ ka kɛ wa, o t'ale ka sira ye. Ko min ye wajibi y'a kan, o de ye a ye Ala ta min don, a k'o fɔ dɔrɔn. N'a ka di mɔgɔw ye, o k'u kana kɛ, n'a ka di u ye, o k'a kɛ. Ko ni mɔgɔw y'a kɛ, mɔgɔw tigi ye Ala ye. Ni mɔgɔw sɔn cunna, mɔgɔw bɛ Ala sɔrɔ yen. Ko ni mɔgɔw y'a kɛ, mɔgɔw tigi ye Ala ye, mɔgɔw bɛ Ala sɔrɔ yen. O tuma ko karamɔgɔ ka baara ye k'a fɔ dɔrɔn. O de la an b'a fɔ, n'o tɛ ɲan dɔrɔn an y'a dabila, parce que karamɔgɔ, n'i yɛrɛ i bɛ kuma ka kuma, i ka kuma mago bɛ min na, adamadenw ma se k'i faamu, walima mɔgɔw ma se ka dɔ kɛ o la, walima mɔgɔw ma se ka dɔ bɔ jogo juguya ni danbe tiɲɛ la, a bɛ mɔgɔ fari fa wajuli yɛrɛ la. Mais Ala de ko ko non, ko karamɔgɔkɛ k'o t'i ka sira ye. A fɔ dɔrɔn, i ye min dɔn, o fɔ ka taa. N'u y'a kɛ, k'u kungo don, n'u m'a kɛ, k'u kungo don. Ko ni bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan, ko ale Ala bɛna bɛɛ sara i ka kɛta la. Ala ko kuranɛ kɔnɔ: wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. A ko ni Ala ma Ala kira ci foyi kama, sallallahu alaihi wasallam, ko fɔ danfɛnw ka hɛrɛ sɔrɔ. N badenw, ni Ala kira ci kun de ye danfɛnw ka hɛrɛ sɔrɔli ye, Ala kira ka baara ye danfɛnw ka hɛrɛ sɔrɔli ye. A ma fɔ lil nisayi, a ma fɔ lil nasi, a ma fɔ lil Maka, a ma fɔ lil Madina, a fɔra de ko lil alamin. Ko Ala kira cira Ala fɛ de danfɛn bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ, danfɛn bɛɛ. Walayi, pour que ka e da o la, a bɛ Ala kira ka kuma na, sallallahu alaihi wasallam, ko haramu ye yanni fɛn ɲɛnama dɔ fagali ye tasuma na, fɛn ɲɛnama min ka tɔɔrɔ tɛ se mɔgɔw ma, walima mɔgɔw tɛ fɛn min dun, ko haramu ye tasuma kɛlen k'o faga k'i tugu. Walayi, nin b'a yira anw na ko walayi, ko Ala kira sallallahu alaihi wasallam, ko Ala y'a ci danfɛn bɛɛ ka hɛrɛ kama, siga t'a la. O tuma, ni kira ci kun ye danfɛnw ka hɛrɛ sɔrɔli ye, Ala kira nana misiri jɔ, a jɔ kun ye danfɛnw ka hɛrɛ sɔrɔli ye. Ala kira ko an ka seli, o kun ye danfɛnw ka hɛrɛ sɔrɔ ye. N'an ye misiriw jɔ, an selila, est ce que danfɛnw ye hɛrɛ sɔrɔ? Ayi. O tuma, mun kɛra o la? Ala ma nkalon tigɛ, Ala kira ma nkalon tigɛ, mais danfɛnw tɛ ka hɛrɛ sɔrɔ. Ko mun kɛra? Ko sabu ko danfɛnw ko Ala kira, nka danfɛnw tigɛ Ala kira jogo de waleya. Gɛlɛya min bɛ danfɛnw kan, o don. N'o tɛ, misiri bɛ dugu o dugu la, silamɛya fa dɔ bɛ yen, hali ni a fa bɛ da kelen dɛ, dɔ b'a bolo yen. Ɔ, misiri yɛrɛ bonya kama, ani misiri valeur kama, ani ni jama yɛrɛ ka seli kama, dɔ kan ka bɔ silamɛw jogo jugu la k'a kɛ jogo ɲuman ye. Wa bɛɛ kan ka sabati an ni ɲɔgɔn cɛ, hinɛ kan ka sabati an ni ɲɔgɔn cɛ nin seli kama. Mais ni seli kɛra, n'o ma fɛn bɔ foyi la, o kɔrɔ ye ko a ye Ala ka janfa, sallallahu alaihi wasallam. Bi ye dɔnba ye, nka bi gɛlɛya dɔw bɛ bi dɔw kɔnɔ. Alakiraba sallallahu alaihi wasallam, juguw de ko Alakira ma k'u bɛ Alakira faga, ko k'a kɔ tigɛ, ko k'a ka denbaya bɛɛ faga. Alakiraba ko, a ko Ala dɔrɔn de bɛ se, n'o tɛ jugu tɛ se. Mais o san kelen in, Alakira ye tɔɔrɔ sɔrɔ ni saya ye. Mɔgɔw bɛ ka sa a bolo, k'a daminɛ musow la, ka na balimasiraw la, ka na kalandenw na, n'o y'a ka sahabaw ye, fo ka na Alakira yɛrɛ denw na, sallallahu alaihi wasallam. Fo Alakira den tɔ tora den fila ye, Ibrahima ani Fatumatu, Ala ka jɛ b'u ma. N badenw, Alakira den fila in, n'o ye Ibrahima ni Fatumatu ye, seliba don sɔgɔmada fɛ, Alakira denkɛ min tɔgɔ ye Ibrahima, Mariyeti den, n badenw, o de banana seliba sɔgɔmada fɛ, o de fatura nin heure in yɛrɛ, comme ça, nin waati in yɛrɛ la. Alakira denkɛ laban, denkɛ wɛrɛ t'a bolo, denkɛ kelen min kɔ, o de fatura seliba don nin heure, nin waati la. N badenw, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, allahu akbar, walillahi alhamdu, wala hawla wala quwwata illa billah al ali al azim. Tuma min ni Alakira den fatura, Alakira nana seli la ni mɔgɔw ye. Alakira jɔlen tora wolo kan, a bɛ ka n ka seli. Yann'a ka seli daminɛ, a ye ŋaniya siri ko ni Muhamadu bɛna seliba seli ni mɔgɔw ye. A y'o ŋaniya siri min kɛ, a jɔlen tora, a miiri jiginna jugu ka fɔlen la, o juguw de ko k'u bɛ Alakira faga, ko k'a den bɛɛ faga. Alakira ɲɛ b'a la, ale denw bɛ kan ka sa, a miiri jiginna jugu ka fɔlen la. N badenw, tuma min n'o kɛra, Alakira jɔlen tora, a tɛgɛ jalen don, ɲɛji tora ka warawara ka jigin ka bɔ kiraba sanuman na, sallallahu alaihi wasallam. O kɛra min kɛ, Ala sɔrɔla ka Jibirila ci Alakira ma, sallallahu alaihi wasallam, a ka n'a fɔ Alakira ye: bisimilahi rahmani rahim, inna atainaka likawshara fasolli lirabbika wanhar ina shaniyaka huwa alabtar. Sadaka Allahu alazim. Ala ye tiɲɛ fɔ dɛ. Ala ko Jibirila ma ko ka n'a fɔ kira ye. Kira jɔlen bɛ jigitigɛ jɔyɔrɔ la, a jɔlen bɛ miiri jɔyɔrɔ la, a jɔlen bɛ hami jɔyɔrɔ la, a jɔlen bɛ kɔnɔgan jɔyɔrɔ la, a jɔlen bɛ de ko nin y'ale Mamadu kɔtigɛlen ye, a jɔlen b'o jɔyɔrɔ la. Ala ko: inna atainaka likawshara. Mamadu, e k'a dɔn k'a fɔ Ala ye hɛrɛ caman k'e ye, Ala ye bonyaw kɛ e ye, Ala ye karamaw kɛ e ye, Ala ye fayidaw kɛ e ye. Alikawusara kɔji b'i bolo, bonya don. Ala ye nɛɛmaw d'i ma, kira fɔlɔya b'i bolo, bonya don. Ala ye bonya k'i ye, kira labanya b'i bolo, bonya don. Ala ye bonya kɛ e ye, kira kuntigiya b'i bolo, o bonya ye. Inna atainaka alikawusara. Mamadu, aa, ne Ala ye hɛrɛ caman k'i ye dɛ. Mamadu, ne Ala ye bonya caman k'i ye dɛ. Fasɔli, fasɔli, fasɔli lirabbika. Mamadu, seli mɔgɔw ye sa. N'i y'a sɔrɔ Alakira de jɔ bɛ golo kan silamɛw ɲɛfɛ, a bɛ miiri de la ko ale den sara, ko juguw ko k'u bɛna ale den fa wa ale den sara. A b'o miiri min na, Ala ko kira ma: fasɔli lirabbika. Mamadu, seli ni mɔgɔw ye sa. Mamadu, seli. A jɔ bɛ seliba golo de kan. Fasɔli lirabbika. Mamadu, seliba seli kɛ ni mɔgɔw ye. Wanhar. Mamadu, ni seli banna, i ka t'i ka bagan k'a sɔgɔ i ka Ala ye. O kɔrɔ ye i ka taa i ka laya faga i ka Ala ye. Komi olu ka laya kun ye ɲaamɛ de ye, o tuma ɲaamɛ kan tɛ tigɛ, a kan bɛ suruki de k'a kan sɔgɔ. O tuma ko wanhar. Mamadu, n'i tilala seli la, i ka t'i ka laya faga i ka Ala ye. E ka faamu na, Ala sɔrɔla ka kuranɛ aya in laban ni jumɛn ye? Inna shaniyaka huwa labtaru. Mamadu, i k'a dɔn i jugu kɔtigɛra. Mamadu, min ko k'u bɛ somɔgɔw ban, olu de bannen don. Mamadu, minnu ko k'u t'i somɔgɔw fɛ, olu de bannen don. Mamadu, aa, celui qui te hait sera certes sans postérité. I jugu ta tiɲɛna. Nin fɔra min kɛ, Ala kiraba ye ɲɛji salo, a ye kibaru fili ni silamɛw ye, a selila n'u ye. N badenw, Ala kira tilala seli la, a taara laya faga. O kɔfɛ, Ala kira ye i n'a tɛ i n'a ka sɔrɔ yen, a jiginna jigiyɔrɔ min na, a y'a ɲɛfɔ sahabaw ye, k'a ɲɛfɔ silamɛw ye ko a jiginna nka sisan ka n to seli de la. Ala ko ma ko n ka seli, ko n kana kɛ kasi ye, n ka seli k'ale ye bonya kɛ n ye. Ala ko n ka seli, ko ni n tilala, ko n ka taa n ka laya faga. Ala ko n ka seli, ko ne jugu bɛɛ ta tiɲɛna, a bɛɛ halakira. N badenw, Ala kana an kɛ kira jugu ye. Ala kira ba sallallahu alaihi wasallam, a nana ni diinɛ in ye kɛnɛjɛla kan, faamu bɛɛ la. N'i y'a kɛ, i bɛ lafiya sɔrɔ, wa n'an y'a kɛ, diɲɛ bɛ lafiya. Mɛ an y'an dogo Ala kira de kɔfɛ ka Ala kira tɔgɔ wele k'a sɔrɔ kira mago bɛ jogo min ni danbe min na, o t'an na. An filɛ gɛlɛya min kɔnɔ, o dɔrɔn de don. I b'a ye wajuli bɛ kɛ fɛn tɛ bɔ jogo la. I b'a ye misiri bɛ seli, jogo tɛ dilan. I b'a ye an bɛ seli la don o don, jogo tɛ ka dilan, parce que an y'an dogo kira kɔfɛ de. Mɛ kira mago bɛ min na, an m'o kɛ. O gɛlɛya dɔrɔn de b'an kan. O kojuguba de k'i yɛrɛ wele mɔgɔ la, a bɛ min fɛ, i yɛrɛ t'o fɛ, o kojugu ye. N badenw, nin seli nin ye seliba ye, nin ye nisɔndiyaba ye, nka silamɛw ye gɛlɛya min sɔrɔ a kɔnɔ, o de ye Alakira denkɛ, o de fatura a kɔnɔ. Laya, n'an banna seli la sisan, an bɛ taa laya de faga. Yɔrɔnin dɔ b'o la, an b'o walawala. Laya, Alakira sallallahu alaihi wasallam a ko a ka di isa bɛɛ la ko laya la fusamandi min baraji ka bon ni laya bɛɛ ye, k'o de ye sagajigi ye. O de ye saga ye min baraji ka bon a bɛɛ ye, o de ye saga ye. Kitabutigiw ko saga kɔfɛ, ni maa ma saga sɔrɔ dun, ko ba baraji ka bon ni a bɛɛ ye. Saga sɔrɔ, n'i ma saga sɔrɔ, ko ka ba kɛ laya ye, sariya ko ten. O kɔfɛ, ko min baraji ka bon ni a tɔgɔ ye di, n'i ma ba sɔrɔ fiyewu dun, ko misi, ko i ka misi faga. Sariya ko min fana b'o kɔfɛ, n'i ma misi sɔrɔ dun, ko ɲaamɛ. O kɔrɔ ye laya min baraji ka bon n'a bɛɛ, o de ye saga ye fɔlɔ. Saga baraji kɔfɛ, ba baraji tugulen don o la. O kɔfɛ, misi tugulen don o la. O kɔfɛ, ɲaamɛ tugulen don o la. Mɛ sarakati tɔw la, o kun ye sogoko dama ye min kɛ, min sogo ka ca, o de ka bon n'a bɛɛ ye. O tɔw la, ɲaamɛ de ka bon, o kɔfɛ misi, ayiwa, ka sɔrɔ ka jigin dugu ma. Mɛ laya la, i bɛ mɔgɔ dɔ ye, a ma foyi sɔrɔ ba kɔ, a b'a sigilen to k'a kan don e ma ko ale ma laya sɔrɔ ɲinan, k'a bɛna ba faga. Ba yɛrɛ de ye laya ye. A ye dɔnnibaw wele. Mɔgɔ o mɔgɔ ma saga sɔrɔ, sariya ko ba ye laya ye. Wa n'i ma ba sɔrɔ dun, n'i ye misi sɔrɔ, k'o ye laya ye. N'i m'o sɔrɔ dun, n'i ye ɲaamɛ sɔrɔ, k'o fana dun. Ala kira yɛrɛ ta kun ye ɲaamɛ ye sallallahu alaihi wa sallam. N badenw, n'an bɛ Ala fɛ, a bɛ dɔn n'an jogo de. An bɛ waati min na sisan, nin ye samiyɛ ye, bɛɛ b'a dɔn dannikɛfɛnw dalen don, u fununen don. An bɛɛ ye bagantigi ye, e ye dɔ ye, ne yɛrɛ dɔ ye. Bagan fila min bɛ silamɛw bolo, an k'an janto an ka baganw na. An kana sigiɲɔgɔnw tɔɲɔ, an kana balimasiraw tɔɲɔ, an kana forotigiw tɔɲɔ. Bɛɛ k'i hakili to i ka bagan na. Lahara don, an bɛɛ bɛ ɲininka an ka baganw maracogo la. Ni Ala ye misi 2 d'i ma, a ye 3 d'i ma, a marali ye wajibi y'i kan fɛɛrɛ bɛɛ la. Nka n'i m'a mara, n'a ye mɔgɔw tɔɲɔ, e bɛ tila ka na seli misiri kɔnɔ k'e de ye silamɛ ye. Misiw tilara bi, o tɛ baasi ye, o bɛ se ka ɲɛ laada bɛɛ la. Mɛ e yɛrɛ laada ka misiw ye o ye, o bɛ mɔgɔw ka foro la ani baw. N badenw, an k'a kɔlɔsi, o tɛ silamɛ ɲuman si ka baara ye. O tuma k'a fɔ nin kɛnɛ in kan yan, ka n profiter k'a fɔ bɛɛ ye, an ka hakili to ɲɔgɔn tɔɲɔ la. Ɲɔgɔn tɔɲɔ bɛ dugu o dugu ni kabila o kabila la, a tɛ taa ɲɛfɛ fiyewu. O tuma alimami n'a ka jama ye kɛnɛ sɔrɔ, foyi t'an fɛ ka jama fo, ka jama barikada, an ka yafa ɲɔgɔn ma, an k'an dusukun jɛya ɲɔgɔn ye, an ka hinɛ ɲɔgɔn na. Ni yafara bɛɛ ma, n bɛ yafa ɲini bɛɛ fɛ, mɛ k'a ɲini an fɛ, mɔgɔ si tɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka n'an ka dugu dilan min tɔgɔ ye Sirakɔrɔ Jɛdala. An yɛrɛ dɔrɔn de b'a dilan. O tuma an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ, an ka yafa ɲɔgɔn ma, an ka hinɛ ɲɔgɔn na. N'o kɛra, an ka ɲinifɛn bi sɔrɔ, wa n'o kɛra, an sago bɛɛ bi sɔrɔ. Mɛ n'an ye ɲɔgɔn tɔɲɔ, k'a kɛ ɲɔgɔn tɔɲɔ ye, ka tila ka na wuli kun, ala ko mana wuli, an y'o ɲɛkun ye, mɔgɔw tigɛlen kɔ an na, i ti foyi fɔ mɔgɔw ye ko min bɛ don mɔgɔw dusukun na. O tuma an ka hakili to an ka baganw na, an ka hakili to an ka sɛnɛkɛfɛnw na, an ka hakili to an yɛrɛ la, an ka hakili to fɛn bɛɛ la. N'o kɛra, an sago bɛ sɔrɔ. K'a ɲini ala fɛ, san caman sen ala ka yira an na, ala k'an sago k'an ye, an ka dugu Sirakɔrɔ, ala k'a taa ɲɛfɛ, ala k'an fɛ. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minun raufun rahimun fa in tawallaw faqul hasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul azim. Salli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalatu wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah Safa Safu Safa Safu Safa. Adama bonya kaba Sirakɔrɔ beni gai bonya kaba Ala kira bonya kaba bonya Muhammadu bonya kaba Fema bonya Muhammadu bonya kaba bonya Ala kira bonya kaba Fema bonya. Aw manga kalandenw taama ka mɛn wa ya wahidu ya samadu. Ala kira kanu baw taama ka mɛn wa ya wahidu ya samadu. Aw ma belebele taama ka mɛn wa ya wadudu ya samadu. Ala kira kanu baw taama ka mɛn wa ya wadudu ya samadu. Aw manga kanu baw taama ka mɛn wa ya wahidu ya samadu. Ala kira kanu baw taama ka mɛn wa ya wahidu ya samadu. Aw ma Muhammadu taama ka mɛn wa ya wadudu ya samadu. Ala kira kanu baw taama ka mɛn wa ya wadudu ya samadu. Aw manga kalandenw taama ka mɛn wa ya wahidu ya samadu. Kuranɛ kalanbaw taama ka mɛn wa ya wahidu ya samadu. Aw ma belebele taama ka mɛn wa ya wadudu ya samadu. Silamɛya kanu baw taama ka mɛn wa ya wadudu ya samadu. Ko aw ma Bubakari taama ka mɛn wa ya wahidu ya samadu. Ala kira ka sababa in taama ka mɛn wa ya wahidu ya samadu. Aw ma belebele taama ka mɛn wa ya wadudu ya samadu. Ala kira Muhammadu taama ka mɛn wa ya wadudu ya samadu. Aw manga alimami taama ka mɛn wa ya wahidu ya samadu. Yabona alimami taama ka mɛn wa ya wahidu ya samadu. Aw ma belebele taama ka mɛn wa ya wadudu ya samadu. Ala kira Muhammadu taama ka mɛn wa ya wadudu ya samadu. Wa aw manga Adama taama ka mɛn wa ya wahidu ya samadu. Kuranɛ tɔnbabaw taama ka mɛn wa ya wahidu ya samadu. Aw ma belebele taama ka mɛn wa ya dɔɔni dɔɔni. Ayo dɛmɛ ala kira kanu baw dɛmɛ dɔɔni dɔɔni. Ala kira kanu bagaw sɛsɛ dɔɔni dɔɔni. Ayo dɛmɛ ala kira kanu baw sɛsɛ dɔɔni dɔɔni. Wa an ka ɲininka kuranɛw la dogo. La ilaha illallah a ye tɔn ka Muhammadu wele. Aw gɛrɛsɛnna jigida minnu ma olu bɛ don alijinɛ kɔnɔ wa. La ilaha illallah a ye tɔn ka Muhammadu wele. Aw bɛnna sigida minnu ma olu bɛ don jahanɛmɛ kɔnɔ wa. La ilaha illallah a ye tɔn ka Muhammadu wele. Aw de bɛ ɲininka o cogo la fɔlɔ ka se o kunfinw ma ala. La ilaha illallah a ye tɔn ka Muhammadu wele. Kungo b'aw bolo dɔnnibaw bɛ mini aw ye kiyama kungotigiw ye o. La ilaha illallah a ye tɔn ka Muhammadu wele. Aw ye min fɔ aw k'o ɲɛfɔ de o kɔni hakɛ b'a y'aw kana. La ilaha illallah a ye tɔn ka Muhammadu wele. Nabi ɲuman mɛ kiraw tiɲɛ ta wa aw de bi nabi ɲuman tiɲɛ ta dun. La ilaha illallah a ye tɔn ka Muhammadu wele. An bɛ foli kɛ karamɔgɔw la karamɔgɔw min bɛ wulibali f'aw ɲɛna. La ilaha illallah a ye tɔn ka Muhammadu wele. Ala k'a kɛ kisi y'anw bɛɛ ɲɛ ala k'a kɛ yafa y'anw ɲɛ. La ilaha illallah a ye tɔn ka Muhammadu wele. Ala k'anw mɛn la ilaha illallah lahɔrɔma dɔ diyama donna. La ilaha illallah. Muhammadu wele ala kira.